Assalamu alaikum Maliens, ne tɔgɔ Nasradin Sofiane. An bɛ delila ka ni message sugu ninnu sɔrɔ an ka WhatsApp la min b'a fɔ k'an ka lien kɔri pour que an ka se ka 50 giga forfait internet ou bien 100 giga forfait internet sɔrɔ. Bi an bɛna yira u la kɔlɔlɔ min bɛ nin lien sugu cliquer la. Tuma dɔw la nin lien sugu ninnu kɔfɛ logiciel informatique bɛ yen minnu b'aw ka information bɛɛ ta. O bɛ se ka aw ka compte réseaux sociaux mot de passe ninnu ta, aw ka carte bancaire n'o bɛ aw ka téléphone na, aw ka photo, aw ka localisation ani fɛn caman. N'aw fɛ ka kisi nin lien sugu ninnu ma, n'aw ye information sɔrɔ min b'a fɔ ko Orange bɛ ka 50 giga de forfait internet d'aw ma, n'aw bɛ fɛ ka sɛgɛsɛgɛ aw bɛ taa Orange yɛrɛ ka page kan. Aw b'a lajɛ ni Orange yɛrɛ y'a bila u ka page kan. A mana kɛ cogo cogo ni Orange de bɛ k'a kɛ, a b'a poster a ka page kan walima a ka site kan. Nin kɔfɛ n'aw ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ Total bɛ ka 100 giga d'aw ma a ka anniversaire kama ou bien 22 septembre kama, aw bɛ taa o tigi ka page yɛrɛ kan k'a sɛgɛsɛgɛ. N'aw y'a sɔrɔ u ka page kan, aw bɛ cliquer a kan k'aw to u ka page sanfɛ k'aw ka inscription kɛ. Ni ɲininkali wɛrɛ b'aw bolo, a y'a sɛbɛn commentaire la.